kunungo alamisa juye kalo tile 7 san 2022 Mali fintigilakaw ni jadiwale tigilamaw kɔni karila ɲɔgɔn na Bajangara ni Bankassi cɛ. Nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Paru ale ni Sɔngɔnbiya cɛ. I ka dɔn k'a fɔ dangarewale tigilamaw kɛmɛ ka dugumamugu pɛrɛnta bila siraba kan ni k'u den ka don tu kɔnɔna na. Waati min na Mali fintigilakaw kɔni bɔra Bankassi u kundalen bɛ Seware kan u ka bolimafɛn nana yɛlɛ ni mugu pɛrɛnta in kan. O yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na mugukan bɛ ka bɔ. Mugu cikan kɔni juguyara wa a ye waati jan kɛ o taara kɛ sababu ye ka sira tigɛ taamakɛlaw la ka waati jan bɔ. An ye seere dɔ sɔrɔ mun y'a kanu ale tɔgɔ ka to dugu la ale kun ye taamakɛla ye a y'a yira n na k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔni juguyara a ye waati jan fana kɛ ka sira tigɛ. A y'a yira an na fana k'a fɔ ko Mali fintigilakaw kɔni y'u jɔyɔrɔ fa baw u sera ka jadiwale tigilamaw kɔni gɛn ka bɔ nin yɔrɔ in na. Waati min na ni Mali fintigilakaw kun bɛ kɛlɛ la a y'a yira k'a fɔ ko Mali pankurun kɔni kun bɛ sanfɛ walasa ka Mali fintigilakaw kɔni dɛmɛ. Tiɲɛni kɔni na sira fɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali fintigilakaw ka bolimafɛn kelen kɔni yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kelen kan ka maa 4 jogin kosɛbɛ nka pankurun sera ka na olu ta ni ka taa n'u ye Seware. Jadiwale tigimaw ka fan na a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni sara nka maa hakɛ mun sara o ma se ka lakodɔn. Tijani Wederawogo, VOA Bambara, Poro.